donc kibaru ali wakati sera Amadou sabla ko kuna foni sanu mandorone be seka ma kuna de la wasa me Kennedy tabarkala nye kenemne ni bonya ni wasa saka bisaba ni shekin ben ne genye wolon fla sanfe nyamana kaw fe o minye kulubali keni bakar deni ale ka magasin dala ko uni sogoma bi wati kele be fanafie korokaw fe karib ka atelier la ni be anga jem kan kanu bagaye hali ni yasra yoro nunu ni katika ja ani Bamako ka janga nunu be so ona saka ani aka wati ayaw danse ke wari bakur bo bina talike Union Européenne ko binu la surasu kala mi me ka ona malila ko binu jonga ko bina to anga ja jamana ko na mina maka sogoma daina mi yanga mali ministre Abdoulaye Diop alep mana RFI ka le flyna min fana kuma ciara an ye kuma di jamana dew mawlu fana mina o haklina di o ka ka farawlu ka fana kibara woro bina salo no o doye mura kunga korofo ye doye M5 RFP o kale do ka masarana shoke talawira de man nyanje ko do bolo bole abara la folo luko ko oye ikado dadunu ni ye ko tu bo jahamina kuma ni pe kan bi soko madaina angere ko geleya ba kono menye ikado wulika joni dasumusumu na ni na ko tigi chamanye hakili faleke anga to dadu chamana munun ko ni be ku bulo fla daw kun ka kule ankere geleya la me domine ko bi kuma senekala o jorole samia bina ke chodi angere ko la ko jamana ka wulika joka amina kuma ni pe kan soko madaina ay aw bisimla kunu to do bi do ni ala sona shini biga do ya dansi awni sogoma kokura ya ne renouveau soba ye malikono maliko ka munu sogolendo ona ka donga fo kibaria ninye abore daile lenye awye Union Européenne abe jien na sara club le nga jere jekulu munu be ni olu faranyo nga sorada sido be anga jamana kono kabi malika gelea ni tigedi nyamo damnena to minye ka do Union Européenne olu koni ta sinsine ndo minga ko sebe o ye kaseka muni kiseni kala fere o kalake mali finitigi la kaukun ka damne France Allemagne Pays-Bas kata se Espagne ani anyona jamana chama maulu ko ni be o bara la munu yere baga nyon soro je kulu kono min to ko ATM lu ko ni kibare aboka bi kibare munna o ya ira ka fo be ko kalami nga soro da su kun ko lu bina fusiri o dana ko nga kutna ta ka bo farafina jamana nunu konnala kibare nunu be talike ikado kap maula ko nunu kaumbe wal maulu yere fe ko Wagner be malikono maulu ni Wagner tina se ka je ka bulo bla to mine enkelina anga kibara nyina Umar Keita alebe do fanya ka ngalaje borele ya gira ka fo ko wale minu be sena ko ori bla ka sega ningania enta wa ko umma ku me dania wale mina ku masego soro aya gira fana ka fo ku u konite na Sahel jamana to ayerema ni kuma ka nunu ngira la sera Union Européenne ka ministre des affaires étrangères ko nyonyi do senfe min kera Luxembourg aya gira fana ka fo ko kalan wale bina to sena mimi ke sababu ye ka fintigila ka kalan kele tabulu nyumona shera minu be kelela ani ko minu kan ka ke kele kononana femi Allemagne jamana olu koni aya gira ka fo ko olu binu ka fintigila ka ta ka bo Mali kononana minnu be Union Européenne ka formation okumu konola na ani kata se ministre mama nga sani oche ayirala ka fo ko ministre min be noni onyeshime ko jamana ani jamana wera ko nyoma ni o analela ber boke ko ale konin kanga na Bamako wa kan nale konona na ko ani Mali jamana nyama ku kanga nyonye onyenye yere kunde absiga akilla jonjonke ayirala chugumina Mali tabulo ka politiki ko bina kunka ani kata se lagana ko nyona nyani ukanga ni ataka fo ko binu ka fintikila ka obo anga jamana konona na upuma kan yere la sera ministre so kuma la sela do fe tabarkala ko mabe mata wati langa matise ma koro bada Umar Keita ale ka nyefolu tunyeni minye Radio France International ka France 24 no jienyo kuna fondi so munu me France twala no lu fana kele do ka munye nyimi anga jamana fama ka jatela France yere ka deme kadra kono ka se ka jien ki bora ya juguni ikado wiya sugu bela jere le koninta ka nyesi ani twacha ni jamana yere ka roboti kara sababu yanga jamana fama ko ni olu ka fiensira ko ni tige safe malila doni biche wasa ka se ka kibaria soro RFI ani France 24 telefoni jigi ke krefe jamana waraye walima ikado bololo kansira wara ube ni imamindo na olu ko ni temesira u felala ko kele do gelaye masoro la ka fo clefly na mali ministry menye shine mali ni jamana wara ko nyoma no Abdoulaye Diop menye RFI kuna fundila dobe no Alain Foka ale mi re bora malila mamme jate
so ya jira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya ni teriya sira jɔnjɔn bɛ ale ni an ka jamana faama dɔw ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɔni na ale y'a ɲini ka jɛ kun k'a dɔ sigi a ye kuma di an ka ministre Abdoulaye Diop ma kuma in kɔni kuma cayara an ka jamana kɔnɔ dɔw ye tɛngɛlɛmali kɛ ko aw ye k'a dɔn jamana min ka kumasow datugu ko n'aw bɛ kuma aw ka kumaso wɛrɛw la nka ko kumasow fɛgɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kumaso ninnu ka laseliw gulonna yan nka n'u mago bɛ k'a dɔn an ka jamana la kuma ɲɔgɔnya na u mana ɲininkali minnu kɛ ko Mali t'a ka foyi dogo fɛn minnu bɛ yen n'o kan ka danganamaya diɲɛma ko mɛn ko an b'o kibaruyaw jaabi bonya ani karama na ko kɔni kɛra ni ɲɛ fila ye an ka kunnafonidilaw ye kuma di jamanaden dɔw ma ko kan an k'a lajɛ. Bon ne balala ka a ye k'a fɔ an ka ministre des affaires étrangères bala ka kuma arajoso kɔfɔlen na a ye n bila ka n yɛrɛ ɲininka n ko mɛ mɔgɔ tɛ ko kɛ gansan n'i y'a ye ministre taara kuma ka kɛ ni kuma min ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a fɔ nin kunnafoni diso fila in ma fo ka taa kɛ ko Mali kunnafoni diso si tɛ yen min yamaruyalen don u ka émission ma bɔ émission na dɛ a laɲini tɛ foyi ye maliyɛn tulo yɛrɛ kana don ninnu ka kuma fɔta yɛrɛ la bilen. Bon ni jamana ɲɛmɔgɔw y'o fɔ o wajibiyara bɛɛ kan an minnu ye kunnafoni di ɲɛmɔgɔw ye a ma sara an na a wajibiyara an fana kan de an tɛ se k'a faamuya ko mɔgɔ minnu ye o décision ta olu ma se ka kuma da yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ fo o kuma yɔrɔ in. Bon ne hakili la n'i y'o kɛ i kan ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye mun y'i bila a la. Dɔw bɔra k'a fɔ ko non hali CEDEAO ye Mali sanctionné CEDEAO bɛna ka na kuma Mali fɛ o ye mɔgɔ dusukasi kuma de ye parce que i tɛ se ka arajoso RFI a lamɛnbaga mana caya cogo cogo a puissance mana bonya cogo cogo organe dɔ de don i tɛ se k'o organe ta k'i b'o ni institution kuturu ta k'olu da ɲɔgɔn kɔrɔ quoi cogoya kelen tɛ. Donc dɔw b'a la tuguni ko non ni arajoso in de b'a to a bɛ kuma diɲɛ fɛ o fana ye kuma min ye o tɛ kuma kalama ye e b'a dɔn ni nin sira in tɛ i tɛ diɲɛma tɔ sɔrɔ n'o ye fɛn k'i la i bɛ mesure wɛrɛw de ta i bɛ se ka profiter a la cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni suspension ye. Donc n'i ye mesure minnu ta a kan ka bato a batoli yɛrɛ ma diyagoya ye ni mɔgɔ wɛrɛ ye nin ko kɛ a bɛ faamuya mais jamana ɲɛmɔgɔ ka se niveau sugu dɔ la vraiment a faamuya man di fo n'a tigilamɔgɔ bɔra ka ɲɛfɔli k'an ye an k'a dɔn k'a fɔ a y'a kɛ ka da kun min ka kun jɔnjɔn don kuma min kan ka fɔ yɔrɔ min na est ce que a tun kan ka taa nin média in sanfɛ. Donc ne ka kuma tɛ kɔrɔfɔ in nɔfɛ parce que i bɛ RFI fisaya ni kunnafoni diso bɛɛ ye. Donc ni ɲininkali kɛra an y'hakilaw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka bɔ cogo min na an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Mais n'i taara ka taa ko kɛ a ka di n ye cogo min na n b'a kɛ ten ka tila tuguni k'a fɔ k'i bɛna diyagoya explication ɲini o la i tɛ mɔgɔ si la faamuya faso in ka di an bɛɛ ye an bɛɛ ta de don. Donc an ka kow kɛ minnu ka ɲi jamana in tɔgɔ yɛrɛ ma o de ka ɲi bɛɛ ma. Segukaw ka Banjugu Dante Mali kunnafonidilaw ka soba maa ɲɛma dɔ bi n'u b'a fɛ ka kuma jɛma k'u mɛn ko renouveau bɛ yan k'u kana kuma jɛma n'a mɛn hali usikaw olu b'o mɛn nin kɔni kuma kɛlen don samasamaliba ye an ka jamana kɔnɔ bi murakaw olu fɛ yen nɔ Jɛnɛ mara la an y'a fɔ ten tɔ ko kuma cayara a kɛra ta a bɔra ta maa fara maa ma fa duguden dɔ fara a donna ta nin bɛɛ ye kumaw ye maa minnu y'u sigilen to u la fauteuil kɔnɔ Bamakɔ yan ka gɛlɛnzow yɛlɛ k'u da sago fɔ bɛɛ y'a fɔ a bɛ taa i ji min sira fɛ cogo min na min bɛ yen n'o bɛ fɛ ka faga ɲɔgɔnti o y'a fɔ k'a lajuguya k'a sigilen to a la bɔrɔ yan nɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni olu b'a fɛ k'a ɲɛɲini o caman wulila ka taa sun kɔrɔ ka nɔgɔ bɔ ko bɛɛ lajɛlen la jamanakuntigi y'a wakulu don colonel major Ismail Wage ani i k'a dɔn ministre Imam Umaru Jara olu kɔni jɛkuluba dɔ ka taa mura ka taa kuma mura dugutigi yɛrɛ a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ani yɛrɛmarakafo maa ɲɛmaw k'a fɔ du kɔnɔ jɔn ka maa fara Mali armée ka hali bali perdu fɛ k'u k'a ɲɛfɔ o kɔni taara kibaruya minnu bɔra ka bi an ka kibaruya ɲinaw bɛ ɲɛfɔli dɔw k'o kan an k'a lajɛ. Ka kɛɲɛ ni ministre Wage ka kumakan ye délégation min bɔra Bamakɔ ni k'i kunda nin yɔrɔ kɔfɔlen kan u kɔni taara président de la transition Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔna na u taa kun ye ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ani fo ka taa se bololafɛn dɔw tali ma ni k'o di dugulama ninnu ma min ye sigida faamaw ye fo ka taa se mura yɛrɛ dugukɔnɔmaw ma olu kɔni y'u ka nisɔndiya yira ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye furancɛrɔ fanga ɲɛmaw fɛ min talen filɛ nin ye ka olu sɛgɛrɛ ani fana o ye foli kɛ ka ɲɛsin fintigilakaw ma ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ ye walasa ka sigidalamaw lakana n'olu miiriya tɛ dɔwɛrɛ ye bi na lakana nali kɔ mura kɔnɔna na
min ye minisiri Wage ye ale kɔni y'a jira a ka jaabiw la ale n'a dugulama ninnu ka kumakanw lasa laseyɔrɔ la walasa wulikajɔ bɛ se ka kɛ cogo min ka lakana sabati nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na nin taama in senfɛ u ye suman tɔni 15 fo ka taa fara da la dumunifɛn caman kan k'olu ta k'olu di mura dugukɔnɔmaw ma président de la transition Assimi Goïta ale tɔgɔ la min bɛ tali kɛ ko maa fara min ye mura ka caman bɛ olu ye seereyaw di minisiri yɛrɛ maa ye k'a jira k'a fɔ ko guasi tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko ale ka maa min bɛ yen n'o tɛ tiɲɛni kɛ wale la ko o fara min ye maa minnu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa hakɛ fɛn o fɛn fara mura ko la ko siga tɛ a la k'a tilankɛ bɛɛ lajɛlen tun ye tiɲɛnikɛlaw ni u jɛɲɔgɔnw de ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka marifa ta Mali kama bi ko a caman bɛ yen malidenw yɛrɛ don nka u murutilen don ka bɔ Mali yɛrɛ ka gun kɔnɔ u kunkolo ma yɛlɛmalen don juguw fɛ fɔ cɛni kule ni ka taa maaw ka baganw taraki ka sogo dun de ganzangolo ani k'a dɔn ka nafolo sɔrɔ ganzangolo jalen don u kunfɛ o kama jamana tɛ yɔrɔ mun na u bɛ marifaw ta ka motobaw ta ni ka tilen ka u yɛrɛ fana ka sariyaw sigi o yɔrɔ kofɔta ninnu na ni dangariliw la tuma min na i k'a dɔn u n'u jɛw kɔni bɛ wuli kibaruya langolon dila k'a jira k'a fɔ ko jamana faamaw taara u fa gansan waati sera jamana finitigi ɲɛmaw kɔni ye hali bi bataki kuraya ka wele bila jamana den bɛɛ ma maa o maa se b'i den na ni ani tiɲɛnikɛlaw bɛɛ jɛla i ka wele bila i den ma k'a lasegin a ka bɔ tiɲɛni wale la ka jamana sariya bato ni min ma sɔn o ma n'o tora juguw ma ni ta bɛ tugu juguw la don min ko ta na tugu o tigi la i k'a dɔn o ma lakali cogo fɛn o fɛn na ko i k'a dɔn olu b'a jate jamana jugu de ye sabula maa o maa bɛ marifa ta k'a ci anw ka jamanadenw na k'a ci anw ka jamana sɔrɔdasiw la k'olu kɔni bɛ jate jamana juguw fɛ ka kɛ ni u ka kɛwalew ye minisiri ɲɛma Dr. Shogel Kokala Mayiga ale kɔni bɛna taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ kalo tile 21 nata ka taa ɲɛfɔli kɛ ale sigitɔ ya layidu dɔw ta ko jamana na baara ni o cogoyaw ye ko olu na fɛnbaw caman kɛ jatela ni jamana b'a bolo kan wasablo de kan ka wele bila minisiri ɲɛma n'a ka minisiriw ma k'u ɲininka u dalakan na jɛnsɛnni yɛrɛ kan ni sabatira mun ma ɲɛ ni min ma ɲɛ aw tɛ taa ka bɔ an ka yɛlɛma don kow la nka ka kɛ ni furancɔrɔ faga n'a ko ngalazo jogow ye ɲɔgɔn na maa caman sigalen don k'a fɔ yala CNT maaw na se ka wasablo sariya jɔyɔrɔ jɔnjɔn fa ni o ye ni minisiri ɲɛma ka minɛ da jiginna walima ni minisiri dɔ ka minɛ da jiginna ka se ka tiɲɛjala fɔ o ye sariya kɔnɔ wa ka taa se a dɔw laɲini kɛli ma u ka wuli ka bɔ nɔ na yɛlɛma ka don wa o siga bɛ maliden caman dusu la ka kɛ ni CNT sigira sigi cogo min na ani ka kɛ ni maa minnu b'a kɔnɔ o dɔw tɛ ka jamana sariya lapasali ni jamanadenw lapasa fo olu bɛ bala ni dunu tali la jamana faamaw nɔfɛ ko i bɛ ka bala ni dunu ni da dunu ta faama min nɔfɛ ko i na se k'o wele ka tiɲɛ fɔ o ye jamanadenw cɔ ala wa nin ye ɲininkali ye min tɔfulen don jamana kɔnɔ bi nka min jɛlen don i ko fara kɔnɔ ji o ye k'a fɔ Shogel Kokala Mayiga avril kalo tile 21 nata a kɔni welelen don CNT maaw ɲɛkɔrɔ Malikijaw n'a ka jama k'u bɛ taa ɲininka dalakan na layidu minnu taara jamana maracogo bɛ cogo di an k'a lajɛ. Avril kalo tile 21 san 2022 Mali premier ministre bɛna taa Conseil national de transition CNT ɲɛma walasa ka kunnafoniyaw di conseillers ɲɛkɔrɔ gouvernement ka baarakɛlenw kan ni kunnafoniya in yɛrɛ dira Malikijaw de fɛ n'ale yɛrɛ ye CNT président ye. Tabarikala Astan Jalo ale ka dafaliw tun ye nin ye sakan ye 51 sɔrɔ Mali jalatigi ba minnu bɛ bi ni u ye kalan kɛ Mali la ya ka sɔrɔdasiya kalan kɛ jamana wɛrɛw la farafin jamanaw b'o la ka taa Chine ani Russie la min ye nin bɛɛ ye Mali jalatigibaw bɛ bi minnu ye généraux ye minnu ye colonels ye u y'o kalan bɛɛ lajɛlen kɛ jamana cɔ la k'a dɔn officier valeur ba caman bɛ an ka jamana kɔnɔna la an ma hali bi jigiya k'a fɔ u bɛ n'u ka kɛlɛ dɔɔni fɛɛrɛw bila sen kan ani buna hadamadenya dɔɔni tabatɔli min b'u dusu la ka se ka denmisɛnnin minnu bɛ sɔrɔsiyaw ni finitigiya bolofara tɔw la olu sɛbɛkɔrɔ la kalan kosɛbɛ sagan kɛra 52 ye Mali gendarmew bɛɛ ka jateminɛ la min ye général de brigade Samu Menkɔrɔ Jakite gendarmerie direction na k'a jira k'a fɔ ko cɛsiri caman bɛ senna bi walasa gendarmew fɛn o fɛn bɛ poste fɛn o fɛn na ani brigade mun na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya mun na a caman yɛrɛ fana bɛ ka taa kalan jɔnjɔn kɛ hali bi walasa baaraw tɔw bɛ se ka dafa cogoya min na Fanta Tumota kibaruya kun fɔlɔ an b'o sonsoro yan waati na donc kibaru ta ko fɔlɔ o bɛ sonsori yan yɔrɔ la tuma min na sanga 3 o juru b'i la tagalen ɲɛfɛ o bɛ sara an bɛ taa sori fan fɛ Fuseni Dawu ale y'an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Fuseni i b'a lajɛ n'a ni sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.